Bizirin bɛ tali kɛ Bafulabe kan Mandi. Sajo kun ye Bafulabe sunguru hakilima ye ani jagɛlɛ. Caco kun ye Mali ye, Mali min adamadenw dɛmɛni kun ka d'a ye. O sababu la ani Sajo gɛrɛla ɲɔgɔn na. Bɛɛ ni karama sinsinnen don Bafulabe dugu kɔnɔna na. Nga fo ka se waati jumɛn ma, sabula tubabu mara fiɲɛ jugu wulila. Sabu Sire ale ni Bafulabe man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ten. À mon signal! maa 150 de fagara Sabu Sire wa dafɛ dugu bɛ minɛna kelen kelen. Dugutigiw, an bɛna Bafulabe n'a laminiw lakana cogo di? Ne fɛ an kan ka bɛnni ɲini tubabuw fɛ walasa an ka dugu bɛ kisi, an ka denbayaw bɛ kisi, an ka hɛrɛ b'o de la. K'aw sɔnna Faransi ka lakanani ma diyar'u ye, wa olu fɛnɛ sen tɛna don aw ka ko foyi la. Aw ka ladala kow u bɛ to a nɔ la, aw ka taabolow u bɛ to a nɔ la. U sen tɛ don a si la abada, signé ici. Baara tiɲɛna tubabu donna Bafulabe, nga o bɛɛ n'a ta Bafulabekaw u kun b'u ka laada bato. San o san Mali Caco bɛ na u b'a sɔn, wa u kan ka ɲɛnajɛ min kɛ u b'u ka ɲɛnajɛ kɛ. Garde, venez ici tout de suite. Mon commandant Cochon, à votre écoute. Ni ye manamana kan juman ye kibaru la? Mon commandant Cochon, tiɲɛ don koyi, Mali dɔ bɛ yan dugu la, ani bɛɛ ka di. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ani dennin dɔ ko Sajo. O bɛ to ka sigi a kan, u bɛ dugu yala. Tiɲɛ don koyi, mon commandant. O donna dɔrɔn kɔrɔ, jɛgɛminɛla dɔ tun bɛna to ji la, Mali y'o dɛmɛ. Aw fagafin ninnu kɔni kalo kan de b'aw da kuma bɛɛ. A tɛ se maa ma, wa a nisɔn ka di. Tiɲɛ don Maliw ye kungo kɔnɔ baganw ye, u ka farin. Nga o tɛ nin ta ye dɛ. Dugudenw b'a wele ko Caco. A ka ɲi tɛ, ne y'a faamu. I bɛ se ka taa.
aw ni ce aw ye n ka wele lamɛn a diyara n ye faransi ɲɛmaw ko mali caco min a nana Oh, cikɔrɔba kara dama bita kɔ bita ɲɛ ne t'a fɛ k'a ye ko aw bɛ ka dumuni di ni bagankuntan in ma a ka jugu a bɛ se mɔgɔ ma n'i y'a kɛ i ni problème Mais c'est quoi ce vacarme insupportable? Ce tchatcho, encore ce tchatcho, Mogotorola, ce tchatcho, Mogotonyon, ce tchatcho, Bana, tchatchoko, Bana. ka b'o de kɛra tubabu ka ɲɛmaa ko k'a ɲɛ tɛ da mali caco kan bilen abada mali caco bɛ nali min kɛ ka na dugudenw ɲɛnajɛ o bɛɛ bɛ ga la o de y'a to a kɛlen filɛ nin ye k'a boloda sa ko ka mali caco yɛrɛ de fa ka bɔ ale ɲɛkɔrɔ u y'u kalikan di ɲɔgɔn ma foyi t'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na nin diɲɛ in kɔnɔna na Garde, Benata, Dougoula, aw b'aw janto yɔrɔ la ka ɲa surtout tchatchou tchatcho a kana ye dugu kɔnɔ dɛ. À vos ordres, commandant cochon. Bravo, c'est magnifique. Continue comme ça. Cochon, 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 tara. Aw ye jɔ an bɛ segin Bafulabe. ja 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 a kun kɛlen do ka fɛɛrɛ de tigɛ k'a kɛ i n'a fɔ ale bɛ taa Tiens, tiens, tiens. Quand le cochon n'est pas là, les hippopotames dansent. Garde, Marifa Dimon. Oh non, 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 non. sajo y'a pan k'a bɛ don mugujugu ni mali ni ɲɔgɔn cɛ sabula a nin de ye mali ye Bonnier, Notembi Faga. S'il vous plaît, commandant, ne le tuez pas. C'est ma faute. Sadio. Ebe tubabu kame. Nyame. Nta faga bile. Akay.
Garde, Aminé. S'il vous plaît, ne faites pas ça. Sadio kulela, kana mugu do a fɛ. Kana mugu do a fɛ. Bafula bɛ dugu bilala ɲɛnafin na. Sadio ɲɛji ma jɔ. Wa a y'a ban diɲɛ fɛn bɛɛ la. A ma sɔn ka dumuni kɛ. A ma sɔn ka ji min. Ko fo a ka taa Mali caco nɔfɛ. Sabula kalekan dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. N'u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na abada. Wa a dun y'a kɛ o cogoya kelen la de. U taalen tɛ nin ye ɲɔgɔn fɛ sa. Sabula ni u ma jɛ ɲɔgɔn kɔ. Bafulabekaw ɲɛjira. Bafulabekaw bilala ɲɛnafin jugu la. Ye ziiri ta yɔrɔ min na, n y'a bila yen.